Voilà. Madame Mancho. On y parle ça, ne pas. Kabako. Moi, c'est le numéro Djalasiri là. Machallah. Oui, tiens. Comment on va A ma nɔgɔ dɛ. A fɔ tuguni. Oui, tiens. Jɔyɔrɔ mɔden ni a b'a fɔ ne mɔden. Desani. Ani fama kɔtɛ mɔden. Desani. Ani falen kumare mɔden. Desani. Ani munna bɔjɔn kɔnɔ mɔden. Ani jelimuso dakantigi. Ala y'a da dakan de kama. Ni min ka kuma bɛ sɔn ma dɔrɔn ni k'i bɛ bama ala bɛ ko dɔ k'i la ka yira. O ye tiɲɛ. Donc ne yɛrɛ ye mamuso ye. Mamuso kɔrɔ binɛ. Ala ye jɔn min kisi jelimuso ka jelimuso hasiriya ma. Jelimuso min tɛ hasiriya ni ɲɛmɔgɔ ye. N bɛna taa kɔnɔ ni bonbon caman ɲini sisan. A banna. A b'a préparer dɛ kabako don. N'ale y'i sen da dɔrɔn f'i ka sɔn k'a sen dara de. N'i k'i b'ale sen yigi yaga dɔrɔn i b'i jelimuso dakantigi. Ne yɛrɛ bɛ mamusoya de la bi. Awɔ. Ne ye wolo de basa ka kɔɲɔmuso yɛrɛ de jɔlen filɛ. Awɔ. O ma bɛn jɔn ma n ka mugu ci la. Ne jiginnen don i kan. Basalifu mama. A banna basa ka kɔɲɔmuso yɛrɛ de ye. Basalifu N'a mama. ma bɛn ma dɔrɔn pawu. Pawu.